Folin tanio be magazine Mali la jebago be la jeli o bisimila aka kuna foni kan kene gasta bakurba ol fleni bagurba folo la sa anga fintigila ka koni anga bolma fe beje bolma fe do koni olu bo kulmar fatigi damel ko kon ka ngwara ale konnala min kera sababu yayi kama chama koni kulun ni kisi nga machama koni olu kera furiya kula min kera kubru alen bakas koni olu nyanche amanda dula ku wala kuna foni aflana na sa ambitaga anga kuranko o fanfera la min yetajigo koni wala sa chugo mina kurango malien bebse ki muna fala chugo mina Niger koni aleni Mali koni wede menyogonya do koni ira nywana mi mina ke sababu yayi mbo chama koni olubeke kuran soro dunan na tola amanda do fena na ko wala kuna foni alla ban koni na sa koni Nigerian do koni alina ba kuma sendo temena nyonga mi kera kuma si munu yella nywanka kama soro do refe war ko ta fanfelado amanda do fena ko wala o bisimila kokura kuna foni kwani olukene kasa inafanya fo bagurbala tugomina kuna foni ya follow obitanga fintegla ka kwa ko kwani jurula kwa chesiri nuka jija nuka magan kwani ko bi kwani dori be ka farauka inafo kuni ataka la je tarata temene min kera avril kalokletan woro samba fla ani mugwan nani kwani nawa anga fintegla ka kwani uye barabulu chamanke min kera sababu yi ka bisido kwani ko lubo kulmar fatigi dameli ko kwani ga janjugu olukonnala min kera nege kanyetan fla temene ni minute bisaba kwani olu wati wisa ni kulu marfatigi damele ko kwani unkelinu kwani bisi damado kwani kulu mine kubla uka janjuru kwani kwani la findigila ka obole akalama kwani imbe ka walia ni kulu marfatigi damele ke mata chene nufesa koro anini bankasi kwani olu francho la sawa uwilila kwani ka chistri ni jija kwani ku udanyonka wala sa chuko mina ubiseka ta ni makufule nuka jamana de ngwanzo kwani ku olu bolo ogum kwani la wa findigila ka o market duguma kele damaye ku uye sanfe kele kwani ufene blaka mi gera sawaye ka kulmar fatigi chama kwani kulu faka do kwani to bela jidin bolla mi gera sababu ye bisi nun kwani ulu be kwani sorla kene ya ani la wasa kwani konnala finzigila ka ko yin follow ya yira ka fo kwani barabulu yin kwani fle kwani mi fle ni ke kere ko bena ni ke jamana alina akanya ka woro na woro du ya fo ka ta se aselege wo kelen mi bi no ko kulma fatigi da melike wo be ku da ayorola ko gani barasen kwani ka chama mina nundo ni yoro ko fle na to wala sa chuko mina mali on be se ga lafiya ubato amita kuranko ale fanfela la sa ni yata ka laje ko Niger koni ko lube ka taji koni chama koni ko blaka na di malima kama soro do refe de menyonya mi koni bun nyonga che na be fo mako AES no yu ka fara nyonga je kulumi ko ne Mali Niger Burkina o konna wa ya yira ka fo kubi na taji koni ko koni do blasinga mimi na se sababu yi Mali kuranko ma chama mi se ka soro ki imuna fala chugo mina barsabula koni yata ka laje kolonel Asmi Goita alere koni nga chesri na kajija na ka magan koni ukonna lawa Niger ka koni uye fulika koni chamandi ama mi koni masoro do refe uka kotigi mi be no ye ministre du pétrole des mines et de l'énergie du Nigeria ale koni ale de ya ka madi on fara nyanga wala sa chukumina uka sega na Mali ale konna la keren nga masaso mi be na be fu mako kuluba wala sa chukumina kana nyefolike anga franche fanga manyama kuka de menyo anya fene konta ku odama mi gera tarata avril kalokletan woro samba fla ani mugannani o ko konna ya yira ka fo kubina taji mi kwani odi ko taji kwani metaga litri million keme ani bidru onano akana mi mesiga ke sababu yayi amseka kuran soro sanga na kawati be konala moi noye kalo tanwo fla olu koni bonya ngo konna wa ogum konna la u konna na u teke no koni bla sebena mi koni kera Niger ale kotigi fe mi nga barako bla no tajiko kuranko fokata si dugu kuloko na fulo ko koni o masa ale ni anga ku franche fanga manyema no colonel Asmi Goita wisigi ka foke mi kera mabacha ma koni nyana mi Niger ka fokata si Mali mabo nyana wala sa chugo mina ukayira ka fo ko a ko joyerombe Malila bi sahel ka obulu ko don de barsabula ko bebe example tani Mali de fukata si anga franche fanga manye mama aka chesri na ka jijala mi kera sababu ya ka machama koni ku ulubo jonya jurula ka ke yeretai anfle wati mina ikobi
O b'a to an bɛ taa kunnafoniya labanw na sa Nigériyakaw fɛ yen nɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin sifinnaka dɔ kɔni an b'a bisigiya ka ko ye barisabula k'a san bɛ taa san 63 kɔni o ɲɔgɔnna a y'a bamuso de kɔni ko o fa min bɛ taa san 100 o n'a bɔɲɔgɔnko la ko ni maa fila ninnu kɔni kun b'u kunda u ka furu de kan u bɛ taa ci kɛ furu min na ka kɔrɔ nka u bɛ taali waati min na maaw bɔra pɛrɛn-pɛrɛnnikaw ni mankan ma an bɛ bɔ min kalama dɔrɔn ka fɔ u ye a kɔni ye ba in kɔni ka a pousser ni ka a gun walasa cogo min na a ka bin o binni ne kɛra sababuya ye ka ba kɔni ko o fatu min ma sɔrɔ dɔ yɛrɛ fɛ dɛ u kun bɛ kɛlɛ la wariko n'a nasiraw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko tentulu ko n'u b'a fɔ ma ko huile de palme u kɔni tun bɛ kɛlɛ ɲɔgɔnya la o la barisabula a kɛ i n'a fɔ ni a baarabolo ninnu caman kɛra wari in bɛɛ bɛ taa ka di ba ma ba de b'a kɛ cogo min na a bɛ se ka ɲɛnabɔ ɲɛbɔ ko ɲuman na nka cɛba in kɔni a y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna se k'a to o ma a fɛnɛ kɛra sababu ye k'a ba in kɔni ko o ni karaba faga walasa cogo min na wari in kɔni bɛɛ bɛ se ka kɛ ale kɔni jufada la nka u ka finitigilakaw kɔni kelen bɛ ka laraweliw kɛ u ye cɛba in kɔni minɛ k'a bila bɛrɛ la an filɛ waati min na i ko bi finitigilakaw kɔni ka kuma sen tɛmɛ siraw fɛ sa minnu bɛ kɛ sababu ye ka kuma kɔni ta k'a da kunnafonidilaw kɔni olu kulukaw y'a yira k'a fɔ ko ni cɛba in kɔni k'a bɛna juger min ye k'a ka kiiri n'a ka kitiw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa cogo min na a k'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ ko nin ye ko cɛjuguba ye min man kan tɛ ka kɛ bada kɛrɛnkɛrɛnnenya la masa faga o man kan tɛ ka kɛ nin bɛ dansigɛ bi an ka kunnafoniw kɔnɔna sa an bɛ k'an bɛ boloda waati wɛrɛ